أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. أنا كان بسابهم. آمين. كلام من من دام. آمين آمين. آمين. يا ربي ساهر لك أدي أنا. آمين. آمين. وما يدلي الله تعالى في أما جبنا لك أكشي. آمين. أما جبنا لك أتم. آمين يا رب. يرام يا فوي دوا كنت بني. وسوم دونا. وسوم بدو. أدونا أربعة مني. وسوم. قرآن كلمة كافو. وسبع. بسكة سورة الحق دمناي. وتمنى نقفه. سورة فصلت النماء. وتبني سورة القمر النماء. نكلم يوم بلجلين. بكما وسمك. على يفاني. سورة القمر كم. أكو إن أرسلنا عليهم ريحانا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزل الناس كأنهم أعجاز النخل منقعر. ينفع. أيوة. مي سنبنا أبينا بانسيني. نعم. تلسيندو. كما سورة الحاقة. أيوة. فأما عاد فأهلكوا بريهم صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. أكو فترى القوم فيها سرعى كأنهم أعجاز النخل خاوية. دون ينتهي خاوية دون كأنهم أعجاز النخل من غيره. يعني نو سيسا الحمد لله تلسيندو أكملنا أرابة مني بلبان سن تلبينا ويانا ولي لك هيرك عني. آمين يا ربي. نعلم أبا فنكو ما تفهم نبانا ونزل سنغة من وادم أكو أيام العجوز مصورنا الدون. أيوة. دون يفهم دي أبي القرآن نيجا فهم يسرنا يودو أو نيجا فهم يمسامع ناتي وتكلين المام بنسابنا. آمين يا ربي. يا ربي جنادات بنانجا هير لك سامرة. آمين يا ربي. يا رب أنا كلا هرما بسلام. الله. كم شركان جكادك. نعم. ترى تتمنى جكادا مني. أسلك ما بروك ما أقول. نعم. من يولف. بي. مجالا دوران دكان. سكين جلا بوكو يشجع. هذا ما دين سريع مجالا بوكو لا. وتجا جتيكا كفيني ما كرانغا أميني. نعم. بما دون نفلوس دون سيزامنا كاتنا كبوتشيني ما جلا بوريدو. سكين نورما يافاين. نورما مي. ما ينطق عن الهوى من تكمن دوي إن هو إلا وحي. هذا كلام ما فوق وحي دلو. يوها وبيوها يكتام. وحي مفاني. وأنه الإيمان كما كحسنوا أموالكم بالزكاة. هذا كان نقول السنسان ونو. سنسان وين. يرني ما السنسان كوري. الدكني بلا. كمشوا بلا كنو. Dan gardien ba dala faut être se ka do mishu do ngo sinza ngo faut être se ka ta fengula ba ga so gardien ba kala bon bu ci ngomi mi ye jaxabu ka da fulla way na fulla do ne sinza ngo way sinza njumay allah ka sinza na de bala bu ne ya fe ne dillaka fa fe mo fe na da madde na la bi ka ni ba ke fe no de bala min banya fɛn o fɛ n'i b'a kɛ fɛn dɔ de bɛ yen min bilalen b'o nɔfɛ ayiwa i ye nin kɛ a bɛ nin k'i ye walima n'i ye nin kɛ a bɛ nin k'i la a fɔra ka ban sɛbɛnnen don k'a bila latigɛ y'o kɛ k'o ban e ta ye k'a kɛ a kɛ ni jɛlenya ye masa jara seere jaba seere jala seere o ye jumɛn ye ka jagabɔ kɛ
adamadenw hakili tromper jabo wadi sera ko ni bana mo do do wa kama fala do ma do ko ne jabo ka so ti jika yemin boka die hali ga jara tanje amasoma jabo ko jande ma be jana adamadenw se ka jana ala ay ma sista ka jana ala ni ta na me afrika terminge ni yake ka kya chula na da bara terminge ke ki saro be dima masa na da jara o te di de aba se ga seli ta ga seli ga ni man bi gana ha fini sanuma yo sanuma ga seli ka kalanke fatiha kala ife sura ga kala ku ikanya sujudu kanya iko lu bege ni no ga ba seli be ne seli be bukiye o fora ni ma ga kanya ko seli minige ka ke pinngole ka ke ki dashi nyala seli rabbi da ma ba ga ni chema ko mi yin ke to kenjo bon o dal maka ni yake kanya khair so yake ka juya ko ta da so da aiwa ake to ndi mo to ko fe bi ba ka kanya ma jara ka bo ka jara jeya amen fo jondo be olu ta golu bo olu ta bo ka jeya boy wat be na jara bo ma sera don o be jete ke we jete ko be jara bo ba bo ka jeya we ni ya bo ka jeya wallahi Allah ta'ala bi kan namlo do sinsan fendi so futa ni kalabanci ko ka bi de tudna dura al de malo iko bo kadima fatima don godo do ma mun jera no ne ala cela kana ni ki bolu trompe kana ni bi ko sko lu ko ni ko sko ko de kunde o ko ngele ga fara ko goshi o ko mo ko na banya yebli Allahu akbar amin ya rabbi ma ngajaba bo ga je ma jara be fen masa amna amun donola amin de fosta Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim tasliman wa yujma'u dhahabu ni sallu ma amin fa ni jabot masala samun bi fa warje bi fa sam ani warje yaro jabo de nafa biye buli na lembe jabo bo san warin be trésor la o de warbe jete ko de bla banila bara ko no aywa ya fam bon ni jabot masala ni sam ne bi bulo ni jabot masala ni warde bi bulo warje sam anya fi ngom mutukarige muga mutukani muga o be garam keme ma bo sa garam bi duru bi bolo sauna o afore ko warje do mekke be fla warje do mekke ma fla warje do mekke ma bolo ni sanam garam bi duru bi bolo ni jara bo masala ni bolo fala nyongo parce que le fla fala nyongo ni sabu aywa na bolu de kunga ya ba aywa sanu no wari olu ga fara nyonga aywa bo sere ke nyom no be no ya do de fene bolu le no be fara nyonga no ne ya no ne ya jime aywa sanyo ani suna ole no olu mu femme bo chola no be kuru de la na kuru be bo shi de taxebo olu to ko kuru ma fam dobe utari tinzai mbe tinzana oye kenenge mu ka modelo bo tinzama pe do fene be o siga fara nyonga kenenge be tinzana bo malo fene be tinzana mo tinzama jigo tegele bo kenenge modelo be egele aywa bo ni kenenge tellement bibolo kenenge bade bibolo gajaba de bibolo yu sira forola abe fara lenyu akelenge ta shima nisabu bo nasa ni anona sa ndo ni fara nyonga be nisabu bo ibo fara nyonga ka jaga bula nsa kenenge ni sa ya fara nyonga e foroda sa e kilo ki ma nani so kenenge la e foroda yora o esa ga e kilo ki ma duru so kimaduri masai din sabu ma ni ko da masai fo ko san ngile no ko nyonga dia do wajibi la awani sara sunando jaro wajibi la wala zakata sharatu fi jarata wajibiya fil urudi karajabo masanjisu hatta takuna tijarati litijarati fa jawi nege
nɛgɛ feere de la i ye nɛgɛ caman b'i bolo nɛgɛ in jaga t'a la nka n'i taara nɛgɛ de san n'i ka wari ye sa i ye wari min don a la ni jagabɔ tuma sera i bɛ nɛgɛ in de jate wari min b'a la ni wari min b'i bolo k'olu fara ɲɔgɔn kan ka jagabɔ bagi jaga tɛ bagi la kɔɔri jaga tɛ kɔɔri la nka ni kɔɔri y'a sɛnɛ kɔɔri jɔ b'i bolo i nana y'a feere k'i bɛ jago kɛ n'a ye i bɛ jago kɛ n'a ye wari min bɛ yen n'a sera garamu 20 sɔngɔ mutukali 20 sɔngɔ n'o ye garamu 100 sɔngɔ ye n'a y'o bɔ jaga bɛ sɔrɔ ka wajibi a wari la parce que i y'a kɛ sa jago de kɔsɔn ala ye masa min dɔ ye a kɛ kun ye jagokɛlaw bɛ jago min kɛ fantan minnu bɛ yen ni se t'olu ye olu ka dɔ sɔrɔ i ka tɔnɔ la u k'i nafa dɔ dun jaga bɛ kuma ni bɛn ye ne ka taa a tɛ d'a ma koyi fantan minnu bɛ a bɛ jɔ de ma ayiwa fa'ida tuma min bi'itaha ni masansi b'i bolo masansi a b'i bolo i ye namugu de san namugu nzira i ye nzira san k'a susu a kɛ namugu ye i taara a feere yarɔ dɔw bɛ wari ba sɔrɔ faransi ani guanjala ninnu guanjala i ye guan ta k'a susu ka taa na i ye guan sɛnɛ i ma san wari la dɛ i y'a sɛnɛ tuma min i y'a tigɛ k'a ja o kɛ mugu ye ka taa n'o ye faransi n'i taara a feere tuma min na ni wari min dir'i ma ni i bɛ jago kɛ ka wari jaga bɛ wajibiya o wari de la sisan n'i ye guan san mɔgɔw bolo de i ye commerçant de i ye wari i bɛ jago kɛ ni wari min ye i taara o wari dɔ don guan na i taara o don sa ni jaga bɔ tuma sera o guan min b'i bolo i b'o kima lajɛ a sanna a ma sa o i b'a kima lajɛ k'o fara i ka wari mugu kan ka ja bɔ wari la. nin ye fɛn fila de ye fo ka sigi a kan. c'est ça fɛn min n'i y'a ci kɛ i ye fɛn min ci kɛ kɔɔri la i ye fɛn min ci kɛ guan na i ye fɛn min gosi nsirabulu la i yɛrɛ taara nsirabulu tigɛ ka caman tigɛ i y'a susu k'a kɛ nsiramugu ye i y'a dɔn i taara jabi tigɛ jabi k'a kɛ masandese ye n'i taara feere a feerelen i yɛrɛ jabi sɛnɛnen don dɛ n'i y'a feere n'a wari dir'i ma i bɛ san n'a wari ye jaga hakɛ bɔ i bɛ san wɛrɛ ɲɛ sigi n'a ye ni san yɛlɛmana jaga bɛ wajibiya la parce que n'i y'a san i ka wari de la i y'a san i ka wari de la n'i y'a san i ka wari la o wari min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o wari kun san sera masansi min b'i bolo a feere a ma feere i b'a wari k'i min jate ka fara min kan ka yɛlɛ bɔ ayiwa mun de ka gɛlɛn ne bɔ a yɛrɛ gansan y'i bolo ten jaga t'i k'a la a kɛ jago kama o de y'a to a nana ko jago kama fa'ida bi'itaha n'i y'a kɛ jago ye tuma min n'i y'a feere don min ba'da hawlin a y'a sɔrɔ a ye san kelen tɛmɛnen k'i bolo fa akthara walima a ka ca ni san kelen ye min ma akhadta thamanaha sɔngɔ minɛnen k'i bolo sɔngɔ ye min k'i bolo san kelen walima a ka ca san kelen ye ayiwa aw zakaytahu walima a y'a sɔrɔ i ye sɔngɔ jaga bɔ fa fi thamaniha az-zakatu i ye sɔngɔ min minɛ sa i ka bɛ wajibi o la likulli hawlin san o san i b'o jaga bɔ sa san fɔlɔ ta jaga t'i kan a ka fɔ a ka san sɔrɔ i bolo wahidin min ye san kelen ta ye aqamat qabla al-bay'i hawlan soit n'a sɔrɔ wari wɛrɛ t'i bolo n'i bɛ jago kɛ da ye masansi min de b'i bolo a ye san kelen k'i fɛ yen wa aw akthara walima a ye san fila kɛ a ye san saba kɛ a ye san naani kɛ ni wari wɛrɛ t'i bolo ka jago k'a la n'ale dɛrɛmɛ dɔrɔmɛ t'i k'a la n'i nana feere don na n'i y'a feere don min a kɛ wari ye n'o bɛ jago k'a la o wari min sɔrɔ n'i bolo o bɛ san ɲɛsin ni san yɛlɛmana dɔrɔn i b'o jala bɔ. illa an takuna mundiran wa n'a sɔrɔ maa de ye maa min b'i munumunu sa lɔ. ayiwa la yastaqimu mutakiru bɛ yen mudiru bɛ yen. ayiwa mutakiru o ye maa min bɛ masali san k'a bila ko n'a gɛlɛyara wagati min. n'a gɛlɛyara wagati min n b'a feere. bon mudiru maa min b'a n'a nana i kɔ a b'a feere o yɔrɔ dɛ.
amana koro amana min sa na du so plan na prime na la perola oy modiri ni ko de la yastaqillu bi yadika aynun sabu sabati bulo wala aradun kala de ko sabati be ki mun salala fa innaka ikado particulièrement tuqbilu urubaka ministre angele mana masalisi min bi bulo da ki na mene وتزكي يبتك بولك ذلك يمين كمان نبو جرابو ما بيدك كفانا نفلو كمين بيبولو من العلم أو سنوار من بيبولو أيوة سيكا مرة نزيبه نزيب لالمبه نكا دو ياسا باقي دو ياسا إيجا وارلا نعم أبيع مسا واركم من ياسا نوي ويسا انصر كبا bon نوي بو جرابو نعم يا مرة نزيب من بي نوسا نمي بمرة نزيب كي ممني كيما من كوريا da yoro ni yoro ni ngal do kene yoro iba yegme sisa e warata itara negasa yen nagayin sa itara war min do ala aywa o yen million tay ina nai ne prime be do be ni ablo la ibe million tan flash so period be ni ablo la million kele ne so million tan kele period be ni ablo la yo wa kemede so bon jara bot mama na se ka so abibulo bibi na kima mene ya se ga period to jete ibe wa keme so keme me no he la na be so ko din iko kiba tere se ibo so ala fa ibe na ko de fe million ta ani wa keme ko e asa million ta ina na miya kime miya prime bala miya blola million flash ro aywa o do mana fara million no tan fly bon o tan fly walma to le chuo be ni na blola yo million ta ani kile million kile so na sa dobe do wa kime so o sasa ni kiba fe sa do ba sa do wa kime so iba kime ta wa kime ni taka ايوه بنتالو اي ما تشوفوا نيجو نيجو بعد ولا سنه ديما ايوه odma yiki meta uka ya fere million kilona wakna ya loga do ni fara loga do feti ma parce que on a le chara ايوه ايوه على دو الله اكبر وحول حب المال مقول نقول بيقولوا نقول لا ترى بصر نقول يترى من صر وترى ساعة أيوة حول أصله الذي كساني استدي مليون كيلو مبلو بكي نونا يلا جرا واجب مليون كيلو أيوة سوا مليون كيلو جرا ويجي وادورو يقول لي كرو يفهم سامنا ونكت بلاتين يقولوا أيوة oyeju moye ishe na woka wa asa million kele ina million duru so ala sisa million duru mi so ala million na ni so la kabara million kele it's an sangora ni asike ni million kele ni asa o sanda wala kama ayo ko ba la sai ko diba le de ko kafara e ga wareka Allahu akbar donc sisan million kelen min bɛ n'i bɛ wa duuru di san bɛna yɛlɛma sisan i ye million naani min fara a kan i bɛ million duuru de jagabɔ million duuru de jagabɔ sisan million duuru jagabɔ de ye o ye wa mugan ni o de wajibi ye o de kosɔn baganw b'i bolo i ka misi sera misi bisa misi bisa i ka misi y'o bɔ i ye jagabɔli daminɛ misi na balai do o misi ni bolo o misi muso kengele ben na wuro fla ni parce que ala bisa dem la si ya ba o de mo fa la ka ke misi bi woro o de mo fa la ka se bi woro ma te sangwa ya se de mu de ba ka sa ni de pare de mo jara bo be sa ni ma ile me ko ile misi bi woro de la o ko ile ntura ni bla Tuanifla. Ni sigara bina ni ka jara ni gele. Bon mishi ale protocol chairman da na bola. Protocol chairman bina. Ni ame. O jara ko. Ani mishi ani sa ni bata. Parce que ni ga sa bina ni. Sa kele ni biga. Sa bina ni sa kele.
n'a kɛra 60 ye saga 1 de b'i kan n'a kɛra 80 ye saga 1 de b'i kan fa ka se saga 100 ni saga 20 ma ni 1 yɛrɛla k'a kɛ saga 100 ni 21 ye o tuma saga 2 de bɛ wajibi kan saga 100 ani 20 ani 1 ni 1 yɛrɛla saga 100 ani saga 10 ni 9 hali tɛ saga 1 bɛ de b'i kan n'a kɛra 21 ye saga 100 ni 21 ye saga 2 de bɛ wajibi kan ne m'a dɔn adamaden bɛ bakuliya ni jara ye kun min na n'i ma sɔn k'o min farala kan ka den kura ninnu wolola n'i y'olu lajɛ n'olu tɔɔrɔ ɲɛna n'i ma sɔn ka ala ka bɔ don dɔ i dalen bɛ to wara ngala bɛ don cɔrɔ o bɛ caman kan garibu la walima nso bɛ taa a suyɛn n'a suyɛnna i bɛ fan bɛɛ kɛ n ka bagan tun n'a tɛ ye n'i t'i ka misi jaga bɔ n'a tun n'a tɛ ye n'i t'i ka saga jaga bɔ ni min tun n'a tɛ ye parce que n'i b'a jaga bɔ n'a tun dɔrɔn a bɛ ye wari bɛ tunu ka tila k'a ye a bɛ kɛ minnu na maa minnu ka hakɛ nafolo la ala ka t'a la وكذلك حول النسل الأنعام bagan feere den san kiri bɔ cogo la bagandenw mana caya i bolo san min bagandenw san bɛɛ lajɛ dɛ ba min ye baganden ninnu wolo olu de ka san bɛɛ lajɛ ومن olu sisan mɔgɔ min له مال nafolo b'i bolo تجب فيه الزكاة ne ka wajibiya b'i ka nafolo in na وعليه دين masaya to juru b'i kan na مثله juru in ye wari min b'i bolo juru y'o ɲɔgɔn ye maana 1,000,000 b'e bolo sisan 1,000,000 juru b'i la أيوة أو ينقصه walima ni sisan 1,000,000 b'e bolo 1,000,000 na maa ka 100,000 ani 50 juru b'e la n'i y'o sara juru bɛ to i bolo 50 أم مقدار مال الزكاة a bɛ na a tɛ nafolo hakɛ bɔ أيوة فلا زكاة عليه ni juru wari b'i bolo juru min bɛ a ka ca ni wari ye wala a b'a dama kɛɲɛ walima a bɛ n'i ye jaga bɔ wari tɔ min bɛ to a ka dɔgɔ a tɛ jaga hakɛ bɔ jati kan أيوة إلا أن يكون fa mana kɛ sa عنده مما لا يزكي من ورود fɛn wɛrɛ b'i bolo min tɛ wari in ye kalajo wɛrɛ b'i bolo masalasi b'i bolo i y'a faamu ni masalasi b'i bolo o kɛra du ye sa o ni du b'i bolo du i bɛ ka baara de kɛ ni du ye i ye du jɔ n'o du feere la o bɛ se ka juru sara jaabi wajibiya wari la walima faliw b'i bolo yɔrɔ jaga tɛ fali la so jaga t'o la mobili jaga t'o la ayi a tɛ misi la a tɛ fali la a tɛ jɔn na a tɛ wotoro la a tɛ bɔn sa o minnu b'i bolo n'i y'o lajɛ olu bɛ se ka juru sara o tuma juru wari bɛ jaga bɛ wajibiya i ka nafolo la n'o fɛn min bɛ se k'a sara n'o t'i bolo jaga tɛ wajibi kan. Allahu akbar. Sheikh ayiwa so kɔni sisan ni mɔgɔ minnu bɛ so jɔ luwansew kan olu ta kiti bɛ cogo di la wari min bɛ sɔrɔ o hawlu ko mali hawlu asli ya faamu bon c'est ta luwanse de ta o luwanse min bɛna yala n tɛ dunni kelen tigi ma dunni kelen de b'i bolo luwansew b'a la u mana wari di ma yɔrɔ min kɔrɔ u bɛ bɛn du balo ma jaa t'e kan ayi jaba t'o tigila maa minnu bɛ wari de b'u bolo u ye bilaw caman bila k'a bila o wari min bɛ sara wari min bɛna o bɛ fari kɛ nafolo kun jaga bɔ don kan misali la sisan nafolo b'i bolo i ka juru bɛɛ dɔw b'i bolo o bɛ san yɔrɔ la o mana wari d'i ma fɔlɔ dɔw bɛ yen maa bɛ se ka wari di mɔgɔ dɔ ma ko jago kɛ n'a ye n'i ye wari di mɔgɔ ma a ka jago kɛ n'a ye a bɛ di min ma jaga t'o tigi kan a bɛ bɔ yen ngolo jaga bɛ e de kan i bɛ se k'i ka nafolo jaga bɔ fo n'i ko i y'a di min ma ko bɔn ni jaga bɔ tuma sara jaga bɔ ni jaga t'ale k'a la parce que ale nin yɔrɔ min y'ale ka tɔnɔ ye o ma se jaga hakɛ ma fɔlɔ wari bɛ waritigi de ka kɔnti kɔnɔ bon o bɛ cogo min na du b'i bolo
y'u san k'u dɔrɔn mɔgɔw bɛna n'o wari ye o de b'i bolo ni san yɛlɛmana dɔrɔn n'i bɛna wari minnu donna kɛsu kɔnɔ i bɛ jate kɛ i b'olu jate k'olu jaga bɔ min bɛ na o kɔfɛ min mana na i b'o jaga bɔ a d'a ma. a ma faamu dɛ. Bon i m'a faamu sisan jagabɔ kuma sera an bila jagabɔ kalo la o de y'an bila nin kuma la bon min fɔra i ka nafolo min b'i bolo i y'o jate i y'a jalabɔ ni min bɛ na o ye fayida sɔrɔ fɛn min ye fɛn kura tɛ i ka fɛn kɔrɔlen don sariatigiw fɛ yen fayida fɛn kura ani min tɛ kura ye olu kisa b'a d'a ma nin ye fayida fɛn min ye fɛn kɔrɔ don fɛn kɔrɔ jumɛn don i ka wari de donna dugukolo la o tuma jagabɔ kuma sera i jagabɔ bon o kɔfɛ o nana n'i ka wari dɔ ye ka n'a di yɔrɔ dɔw bɛ yen olu t'a san o san wari bɛ na o ta kalo 6 wari bɛ na ni kalo 6 wari bɛ na n'i ye nin jaga bɔ sisan kalo 6 ta mana na o nafolo hakɛ min fɛn de bi o fana b'o jate a dama k'o jaga bɔ ni san kelen ta don san kelen ta min bɛ don i bolo parce que min ma don i bolo fɔlɔ o ye sariyatigiw fɛ yen o ye juru kiiri ye. O ye juru kiiri ye juru ɲinɛ juru b'a la jɛgɛtigi ka fɔlɔ f'a k'a tigi k'a sara parce que dɔw bɛ yen dɔw o tɛ wari sara ni dɔw bɛ taa tribunal de o de kosɔn min ma don i bolo fɔlɔ jaga t'o la i y'a faamu min ma don i bolo fɔlɔ jaga t'o la min mana don i bolo jaga b'o bila n'a ye san 10 k'a tigi bolo n'a ma na n'a ye n'a nana n'a ye i bɛ san 1 bɛ dɔrɔn jaga bɔ a digi ma san min tɛ i b'o de jaga bɔ. Sisan i ka miliyɔn 4 juru bɛ luwanse dɔw la parce que minnu b'a ta dɔw bɛ taa i ka yɔrɔ ta kalo o kalo 100,000 dɔw b'a ta o la bon u b'a fɔ k'u a bɛ fɔ dɔw ye k'u ka avance sara bon o wari min bɛna ka na d'i ma dɔw bɛ yen u t'a wari sara joona n'a ma don i bolo i t'a jaga bɔ ni min don n'i bolo i bɛ san 1 jaga de bɔ a la. N'a nana i bolo n'o n'a bolo mana min di dɔrɔn i b'o jaga bɔ n'i ka jagabɔ tuma sera i b'i ka nafolo jate o min bɛ yen n'o ye a serelen don parce que papier b'a la déjà a serelen don o y'a di o a bɛ d'i ma o m'a di o a bɛ sara diyagoya la o tuma min mana di i bolo i b'o jaga bɔ min ma di i b'o to yen fɔlɔ n'o nana i bɛ sɔrɔ k'o jaga bɔ. wala yusqitu dina zakata habbin. Yɔrɔ ni juru la maa la n y'a f'i ye n'a ka ca n'i ka nafolo ye. O jaga t'i kan o min filɛ ye o tɛ sɛnɛkɛɲɔgɔn jaga bin dɛ juru tɛ sɛnɛkɛɲɔgɔn jaga bin dɛ i ye forotigi de ye i taara ci kɛ i ye nafolo sɔrɔ i ye ɲɔ sɔrɔ ɲɔ caman min sɔrɔ la a y'a sɔrɔ jurubatigiw ka juru b'i la a fɔra ko karisa ka ɲɔ gosi dɔn ye bi u nan'u sigi ko ni gosili kɛra a b'an ka juru sara ni gosili kɛra ka ban yɔrɔ min kɔrɔ i bɛ ala ta de suma fɔlɔ ka bɔ a la juru t'ale bi. Allahu akbar. Sɛnɛkɛɲɔgɔn fasɔn bɛɛ i bɛ o yɔrɔ bɛɛ i bɛ ala ta suma ala ta mana bɔ a la tuma min n'u sɔrɔ ka balo t'i bolo o b'i n'u cɛ n'u b'a kɛ balo t'i bolo o b'i n'u cɛ ala ta ɲuman tɛ bi tigɛ la ayiwa ne mu. wala tamru. n tɔgɔ fɔlɔ b'i fɛ. Damaro den bɛ nafa sɔrɔ i ye juru ta maaw fɛ ka yɔrɔ sɔrɔ i ye juru ta maaw fɛ ka baara ɲini sara ni damaro gosi don sera jurumandugu nin sigi k'u ka juru b'i la o tɛ damaro in bin dɛ n'a sumana yɔrɔ min kɔrɔ i b'a la ka ɲaga bɔ a la o tuma a tɔ b'i n'u cɛ. wala maasiyati. baganmisɛn b'i fɛ wali juru b'i la jagabɔ kuma mana se baganmisɛn ba don wa ba don wa misi don wa ɲaamɛ don wa ala ta de bɛ bɔ fɔlɔ n'o bɔra n'o y'a tɔ to i bolo o don n'u m'a to i bolo k'a minɛ ala kɔni ta jara juru tɛ ninnu bi. Allahu akbar. wala zakata alayhi fi daynin. juru jaga tɛ adamaden kan i ka juru la i ka juru bɛ maa la jaga t'i k'a la hatta yaqbidahu. i k'a minɛ don min banni ni ɲɔgɔn fɛ don. o tuma a saba fana dugusilen b'i fɛ de wa. Allahu akbar. wa in aqama a'waman. n'a y'a sɔrɔ a ye san jate caman de k'a t'u la i ka juru bɛ maa la a ye san 20 kɛ e m'a sɔrɔ foyi t'i k'a la n'a y'a sɔrɔ i ye don min. fa innama yuzakkihi. n'a y'a d'i ma don i b'a jaga bɔ. bi amin. san de ye. wahidin ba'da qabdihi. o fana t'i ka bɔ yen min n'a sɔrɔ
jati ka bolo fati ka do ka da do ni bolo go go to wale kala o to e be sangere je ka jati ka bala febe te wala shitika aiwa est-ce que juru ko ala ga mesa ba aminu juru ko ga ngene lamo do juru le fe juru mende la na de mala ka ko so wasu den ma shishura ni juru bera fo juru ka sara wala ma ka so me do ni juru sara garande mo ilani adamaden ka hakɛ de ka gɛlɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan adamaden hakɛ ni wari dɔrɔmɛ kelen bila alikiyama don yɔrɔ i ni sanu tɛ taa ayi i ni wari tɛ taa ayi ala ye jumɛn fɔ an ye suratu lan'am ayiwa walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wallahi ana na ma kelen yire mi bi kai tara sai kelen sai fatiri ma fa batiri ma fa dentri na fa e kana kulon jula kulon ski kunan kulon bila ko lama be do alala ha ni no ba ko me ko ya afok ni ko sa ko me ni ko ya be ke ka be fo una leble o kele na leble o yi fa mo ngoro ni ha ani war duma ya da tuko an ya biyo da duma ni waso na ya da tuko ni dudo duma ni waso na ya da tuko ya furo duma ya da tuko aya da tuko wa taraktu ika baran man be baran man min ga kake abe tawdila ko ma kana waso ni baran man ha wallahi ko so alaka ko lan yudkhil ahadukum aljanna ايوه ما كل شيء تاولا ني كبار بس كيدو الجنه كونو الا برحمه الله فنكر نالك كده هيك كده يودفو اي فسر سبق ولو انت هل نيره الا ان يتغمدني ربي برحمته فني ما يكون هناك هنا سكي انا وصل الجماعه بس الدين بعدون فدين بوابي يكون ما من يما ديك سورتي بوابي ifɛn fɛn n'i y'a kɛ a bɛɛ poids bɛ yen o bɛɛ de bɛ taa suma n'o taara suma a bɛ ta mun na i ka baara ɲuman n ye min f'i ye seli dɔrɔmɛ kelen a bɛ taa dɔrɔmɛ kelen de o tɛ taa miliyɔn dɛ ni maa ka miliyɔn juru b'i la o b'a ta dɔrɔmɛ kelen ala ka 700 k'o jate k'o di waritigi ma ala ka 700 ala ka 700 dɔrɔmɛ kelen kun kosɔn n b'a sɔrɔ kɛ n ko adamaden kan ka siran ala ɲɛ ala don igi shoni jitoji Allahu akbar kuma caman man koyi mutum ni ya fati ki godo ko halala tew a rate inde ya fu mo yana ko halala tew fene bebe lara yin ngal la fana masama masa ni ya fa kofe sel baw na nyogo ni sungolo la abita nyoma fo le mege gasa na ga ya fama na ko ga ya fari ba don kuma te wuli dum Allahu akbar kuma te wuli ble wadda su adaba dinga haka ka ski yo ko ta tulonga de juru ta tulonga ta sara de inna ka fam min bila ta sara kiyama do wadda su abara ya zama ulai ka annahu mabawudu li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin ma mun daga mawoto yala atun yana ko na saka kuma de ba don baina don ne do wurka do dangan dala jelin mai ne Allah ta'ala ibe joki yinga ndalba masala yin maka masala yin na labatu nga dama de tunyo ye ka toyi o so ala ko itadi da'watan marzuma ira ko shi yemma min to ya ka dama ngane mai da do nune hal yasla bi kafiru parce que avec dama ngane ko sinanda ni ala ce so do be ma mun ngali manela ko do ko sa do so ala ko comme on veut que tout le monde qui veut que demander quoi de gars alors ma parole avec il m'a honoré inna Allah la yumli lillahi wa la yumli ala mutu en galati attitude hamle faraduna taida akhadahu lam yuflituhu to en galab benala ma ko ba kunin chinni te ko shi dola kunin chinni ba bante yani mai da Allahu akbar yani mai da mun shi ya nada وكذلك الأرض حتى يبيعه wani masalisi bi bolo ma wari dwara ye mara din soro na bi bolo kada ta la fi ka fere doni ga ke wari ye
ayiwa i kɔri caman sɛnɛ kɔri in ma feere fɔlɔ a bilalen b'i bolo ye jɛgɛ t'a la n'a ye san kelen kɛ feere jɛgɛ t'a la n'a ye san 2 kɛ jɛgɛ t'a la n'a ye san 3 kɛ jɛgɛ t'a la n'i nana feere don min i y'a feere don min ka wari min sɔrɔ n'o bɛ jɛgɛ bɔ i bɛ san wɛrɛ ɲɛ sigi n'o wari kana ye ni san y'o sɔrɔ ka jɛgɛ bɔ a la. ayiwa wa in kana dinu ni juru kɛra awil ardu walima masalisi bɛ n'i bolo n'o kɛra min mirasin i y'a sɔrɔ tiɲɛ de la sisan aw fa kun bɛ yen fa fatura k'a ka juru to mɔgɔ dɔw la u ye tiɲɛ tila juru in lakodɔnnen don a tigiw ye juru in fɔ a bɛna juru sara n'o fɔra u ye tiɲɛw tila o juru dɔ bɛnni ma bon karisa an fa ka juru min bɛ karisa la an ye jate kɛ e nin yɔrɔ bɛnn'o ma n'o fɔra ye ne nin yɔrɔ bɛnn'o ma o min fɔra ye jagati k'a la fɔlɔ fo don min juru in ka sara ni juru sarala k'a don i bolo o tuma i bɛ san ɲɛsin n'a ye parce que fɛn kura don tiɲɛ ye fɛn kura de ye o a bala la de a ma bala i sigilen o maa dɔw bɛ yen o bɛ tiɲɛ dɔ sɔrɔ k'a dɔn f'u sigilen a bɛna suuru kan n'o kɛra fɛn kura ye n'a dir'i ma san min jagati ka fɔ san ka yɛlɛma walima sisan a ka mɔgɔ fatura a ye moderniser de to nɛgɛ don wa fini don wa bagiw don u y'a tila bagi dɔ bɛnn'i ma o kɛra nin yɔrɔ ye o min kɛra nin yɔrɔ ye jagati k'a la fɔlɔ f'i k'a feere n'a feerela dɔrɔn wari min bɛ d'i ma i bɛ san ɲɛsin n'o ye ni san yɛlɛmana k'a to i bɛ sɔrɔ jaga bɔ a la. فليستقبل حولا ba i bɛ san kura ɲɛsin مما يقبض منه i mana wari min minɛ i bɛ san ɲɛsin n'o ye ni wari min bɛ kɛ don min sisan aw fa sara masanisi u y'a tila e nin yɔrɔ bɛnna 500,000 ma masanisi don 500,000 bon ni a fɔra min ko k'a b'a sara o k'a b'a la don bɛɛ sigilen bɛ a nana 1,000,000 d'i ma n'o dir'i ma bi jɛgɛ ti k'a la bi fo san wɛrɛ bi ni san wɛrɛ n'o sera i b'o jɛgɛ bɔ a kɔfɛ a nana 1,000,000 wɛrɛ d'i ma i bɛ san wɛrɛ ɲɛ sigi n'o fana ye a bɛ tɛgɛ ta min bɛ i bɛ san ɲɛ sigi n'o ye. wa zakatu jaga yɛrɛ alal asagiri a bɛ denmisɛnnin ci ninnu kan denmisɛnninya tɛ jaga la o fɛn dɔw bɛ yen o b'a wuli ma o tɛ denmisɛnnin jaga la dɛ jaga bɛ wajibiya denmisɛnnin ci ninnu kan ayiwa fatura sisan fatuli kɛlen o ye tiɲɛ tila tiɲɛ tilalen e nin yɔrɔ bɛnna sanu walima miliyɔn hakɛ dɔ bɔn ko nin ye karisa ta ye n'o fɔra o b'i kalifa maa min na ka i ka wari ko t'o bolo a bɛ wajibi o k'a ka wari in baara a bɛ wari in minɛ a bolo ni san wɛrɛ sera ka sɔrɔ wari in dilen a ye san 1 yɛlɛma o y'a bɔ bon n'o dun y'a to yen n'o ma jaga bɔ n'o ma baara jaga b'a dun dɔɔnin fo ka taa ban parce que san o san a bɛ jaga bɔ ni sanu maralen bolo i ka so i ye sanu dɔ san ka bila ko n bɛ nin bila n kɔ ye n bɛ nin bila kɔ ye san o san mana se i b'a jaga bɔ san o san a bɛ jate ka sanu hakɛ bɔ walima i ka wari kɛ k'a jira sa n'i m'o kɛ dɔrɔn don la a bɛ turu dɛ. o tuma n'i ye silamɛ o i banna ka ban jagabɔ yɛrɛ ma i ma jagabɔ i kɔni bɛ tɔ 4 in kɛ kɔngɔ dɔ b'o la. don a ma tɛmɛ a kan a ma jahada ni maa min ko jaga ko tɛ tiɲɛ i y'a nagari fa huwa kafir i ka ne de parce que i ye kuranɛ nasi dɔ de i ye fɛn daminɛ yɛrɛ y'o fili ayini i ko tiɲɛ tɛ o b'i faga sɛgin i ko tiɲɛ dɔ dɛ ko ne yɛrɛ de t'a bɔ ayiwa jaga ye tiɲɛ ye wajibi don n'o tɛ ne t'a bɔ sariya ye plein pouvoir don k'i kɛlɛ k'a bɔ si la ayiwa fili ayini sanu min wari la wal harfi ani sɛnɛkɛ ɲɔ la wal mashiyati sɔgɔnɔ baganw na wa zakatul fitri
زكاة الفطر ولا زكاة على عبد يا فاهم أي دم سنين الله نمن ببا جاباكا سنن ورلا باكا سنكين يولا مي دم سنن فرو هو تراجيك أيه فرو ورم سنكين يوم بسرو ونو فيري ko fara ka wari ni sene kala domi mana nyogo shi domi do nyon jarabo aywa ni afere ka ke wari mbe fara wad do nga samosa wari do ngi mana ke jarabo bo ko jarabo an afa bo za dim zani ni na ulo ba fa ni de ta fitir sala ba ka za ta fitir su aka nyola aka na ulo la aywa o wari jarabo to fura bagan ta fara Sénégal ñoo jagabo ci gudi fa ka se wusu segi ñe duru ma segi bebe ko wusu segi o be sai sai jagatal fitri be suma ni murumi wusu segi kili ngene be o bi woroma aywa wusu segi kili ngene be woroma bon o duru jeliye bi woro tukero maduro ejiri ke woro ke sama sai ke sama o de be jabatal fit o de jarabe wajibi o de Sénégal ñor ni sabu yi o de ye ntamaro ni sabu yi aywa bon ni lo la je bon sai kele amgulo ni budget min te fofio o ye kilo fla aywa ni do ni baje kilo kene ni garam ke mesi de ma o baje ta abita be kilo ke mo woro aywa kilo mo ganga che ni ga se daga nyo sera kilo ke mo woro ma to jara wajibi ara Allahu akbar aywa o jara bi bo chugudi la urugo o ye ushuwe ni saji de jida alami sanji naam sisa sanya na ka sore kelme ga yiri tige isi ga sabe ma jibi na do itala nyoda ya wuli inshallah ya wuli tractor ya ban wunda ke wa ya bai da dama misani na ka nyoyin fale kana nyoyin se ni nyoya tigera ni nyoya kushi dunina nyoya kushi dunina dire ala go fa yo hasadihi akando aywa amana kando jaga ma bala basa angulo illa da mana حاجه ده صراحه بفرع شريعه العرف شريعتكم في ببارك ما قلت رامبلو امن يوم تيجي قاعدوا جينا لا وقت كفر كتلا دون فلو جود مولك ابوشي نبري سيسا ابي بوشي ماشينا ابي بوشي تراكتوري ابي بوشي مولوي bon nous t'as déjà joué bouchi là mais nous tout on attaque il fallait quelqu'un qui joue kilo boreta bore kele madolma ni o be yima o lu ka bore kele de folare ni nyo kushira ka ba arata aywa otma ana misalita na ba suma sigile la sigile on ando yite kele ni arata na ba suma bore on ando yite bore kele ni arata ba arata bo aywa o mi bole o te nyobushila mino ya gushi ko sarato yere ni ala tadi mbedi fandon de man tege ka tege sare tege sare fi kitabu tu man no sha ko ti man hal ni be mo blakati ka maloka nga malo malo sara ko ta maloka yedo man maloka basri tan aywa siri o siri mbeda do bake nous malotige nous beta o sira ha ga be du ma o ga sare se nous ta develop ebe sirita siri kele mo boala kono ben yita o ya ala ta ya fulo o jere o dum na keta kono don min dora ben ni sara ko ni la shirye jawo ko na anya kam se be sa do ba ko be janda ala non mo to ka fulo goshi non ta ni osmana o bita fe jaga olu sarai ay nfa down dum so no das mani ngi ta down hatta masrafa للفقراء والمساكين والعاملين عليها
والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله ومن سبيله نون يسيرين فانتان يا نون يا فلان مسكينة للموكا نعم مثلا مسكينة ده مسكينة هجلة ما فانتان فانتان أنا مسكينة فانتان ما ميجاس هم بلو تابلو ما ميجاس هم بلو تابلو ودي فانتان مالك بقى وجاك مالك بتجابر ما ميجاس هم بلو تابلو دي فانتان مسكينة foi tesoro não é da tarde não foi tesoro de tudo a tarde não é bom assim né é como fora da região de lá onde a partir do momento que você assim o lá o passo joguei para a vida não é cachi onde misquira já bedo mas a casa fora que dijão já tá casa fora تليجون ما ولا عاملين عليها ما عندك بركه جراكا ابن كوندلس ete matidon ja fam jete to don idem ba don iku idem na calcul ke aye kondu ke ye ni banter bana mo mi idem de me ani idem ni be jara ni be do luma iya wolo di be do na tagala عاملين عليها والعاملين عليها بس كده عاملين عليها نومي ادم الدين بيجام فاكن نفلو كوسو شيطانك فلسه وانا في الله ديما نفلو بارك الله ديما ما نقول ون نفلو ni nafolo kalfa mala ko ni jere ni ma do daire ma ni tabi ni ko to di akadi wala na ga do wa o chama yero ko ta ni ka sama ba ani atwengo ma ko bo ni ndem la do kata fendi ma kata jara di ma ni wa ki wadawa ni wa bi duru sera na made wala ka cha wala ya ni ma ni mitlati da tlati ma وفلان موي ويا موي ايوه والله يا ربي وبنا نيوا كمي بفعل ما من نيوا كمي كلنتاي مطلع واكه مدام المهم نيوا كمي كلا مسلم مول نوجه المام ده مسلم مول واكه ما بوشيه مسلم كون موتا نيبا بي ناصر نو بنيه ala ta wala ka tla dulma wa dul don na jara ko an bedima to bi ko non to farata ga wa ko so wari fitnay wa alamu anna ma amwalukum wa auladukum fitnatun Allah inna rajul ana fulu ana du fitna do ko drabna do fitna ba bon wa ko so sharia ya ngin sa min bi deme ka jete ka do doma avec la famille là c'est la salle de yoga il a deux doma hadna so ye ces amis là il a mis au plat il veut faire un plat pas comme je mon gars dora ni ma dora do ja ba ba uri wala amilina alayha abebo la ban ni ba di ni na ma kan dika sama il a do dama ya ro sharia de on père mɔgɔ bɛɛ ma an bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi mɔgɔ bɛ yen o bɛ jara bɔ kosɛbɛ ni ma bɛ yan sama sara bɛ jara bɔ a b'a bɔ ka bɛn ni waati in de fɛnɛ ma sisan a y'a tila fila ye dɔw bɛ bɛn sunkalo ma a y'a ni mun tila sisan a b'a mɔgɔw de b'a bolo a b'a diri yɔrɔ minnu bɛ yen mɔlima yɔrɔw don u bɛ taa n'u ye wari ye ka taa i ta di ma. fɔlɔ a b'o kɛ a kun bɛ tila mɔgɔw bɛ sigi aran na dɔ bɛ bila ka bɔ n b'a di dɔw ma 5000 olu ka carte gori bɛ yen a bɛ di dɔw ma 2000 olu ka carte gori bɛ yen a bɛ di dɔw ma 1000 u ka carte gori bɛ yen o dibagaw de fana b'a dama bon ala yarɔ jarako jarabɔbagaw bɛ yen a dibagaw bɛ yen jara dibagaw bɛ yen jara dibagaw bɛ yen ka jara bɔ k'a da ka jɛya ka mɔgɔw lajɛ a dibagaw bɛ yen yarɔ n'i ko k'i bɛ fɛn fɛn an bɛ minnu dɔn maa ju sen baraba bɔ k'a jɛya
abeka be jaga bo ka jeya si anu kumu be jaga bo ka jeya ganila be jaga bo ka jeya tambadula ko be jaga bo ka jeya ya fama mo be na sera dro dan ka don ko tete ko ala de tado ka don ko tete ko ala de tado ko bayde dogo tati ala de tado bon mo chawan de ba be do mako ka do tada ti ala de chola tada de chola tada de chola ko million duru jaga wa mo ganduru dorondi million duru jaga wa mo ganduru dorondi shirje million gilen jaga wa duru de atobe ita الله أكبر ولا زكاة أتبع سنته في جرته على عبد جونغا مين جون جرتي كوارد بس كده كوارد بيماتي كده جرتي كوارد جرتي بيما أيوة ولا جرته على من موكا فيه بقية الرين مين جون يجرو سوى ما مين جانا سيسا ما فلات جله ميلا كورن دو yi sɔrɔ tiɲɛ ye o fa kɔ aw jɛra dɔgɔ ko walima kɔrɔkɛ ko cɛ ne ka fa min b'i la ne y'o kɛ hɔrɔn ye bon n'o kɛra i ka diɲɛ ɲɛnamaya tilalen don fila ye kelen y'i ta ye kelen ye dɔgɔkɛ y'i ta ye bon dɔgɔkɛ in yɔrɔ min b'i la o de b'a tɔ jaga t'i kan fo ka ban o ye bakiyatuli ni jɔnya juru tɔ ye maa min kan فإذا أُتِقَ n'o ye jɔn wɔɔrɔ don min فليأتلف حولا ni jɔn wɔɔrɔ yɛrɛ ka wari min to a bolo o wari min bɛ yen a bɛ san wɛrɛ de ɲɛ sigi n'o ye na jaga t'a kan dɛ fo san wɛrɛ ka se jɔn ye baara kɛ ka wari sɔrɔ o wari min b'a bolo jaga t'a kan n'a hɔrɔnyara don min a bɛ kɛra komi fɛn kura de dira ma wari min b'a bolo a ta kun don mɛ sisan a kɛra kura de ye jaga tɛ bɔ f'a k'a sɔrɔ fi milikin k'a min mara dafalen من يومئذ kabini o don min n'a hɔrɔnya don a bɛ sankɔrɔ ɲɛsin n'o ye. ayiwa bima yamliku min malihi. ɔ a yɛrɛ ka nafolo min bɛ a bolo n'o y'a ta ye. ayiwa sankɔrɔ ɲɛsin n'o ye. wala zakata. jagati tɛ. ala ahadin. maa kelen si kan. fi abdihi. ni jɔn b'i bolo jagatigi ka jɔn na ni jɔn 100 b'i bolo. yɔrɔ dugukolo na dɔw tun bɛ yen jɔn tun b'a dɔw bɛ a bɛ 1000 bɔ. jɔn 1000. jɔn 1000 maa dɔw tun bɛ yen jɔn 1000 tun bɛ dɔw fɛ. sani jɔn kɔnɔ ka na dɔw 100 bɛ dɔw fɛ dɔw 50 b'u fɛ jagati kan jɔn na. wa khadimihi. walima i ka baarakɛden min b'i bolo jagati kan o la. ayiwa wa farasihi. i ka so ni so 10 b'i bolo so 100 b'i bolo jagata la. ayiwa wa darihi. ani du min b'i bolo i ka du jagatɛ du la. wala ma. jagate fɛn na. utakhadu. maaw bɛ fɛn min minɛ. min qiniyati. lasogoli kɔsɔn fɛn fɛn n'a nɛnɛ bɛ k'a bila k'a lasago. jagata la fo n'a kɛra sanu ni wari ye. i ye min kɔni bila o la. donc i b'o jaga bɔ. min ribai. ni duw la. wal urudi. ani karajagow la. wala jagatɛ. fima. fɛn na. utakhadu. maa bɛ fɛn min minɛ. min libasi. k'a kɛ donfini ye. min alhali. kabini masiriw la. muso bɛ sanu min dilan. n'a b'i pari n'a ye. a bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la n'a ye. jagata k'a la. yɔrɔ sariyatigiw fɛ yen muso sariya jɛnen bɛ n'a ye. a ka sanu de duloki ye k'a don a kan na. kosɛbɛ. o tɛ danbɛlɛ ye. e de ye sanu in da wa. ayi. e ye muso in da wa. ayi. min y'a da. n'a ma kɛ dantɛmɛ y'o fɛ yen e dun ka dantɛmɛ y'o tun ye jumɛn ye. a t'o bɔ ye. sariya ko a bɛ daga muso ye a ka sanu kɛ sabara ye ka don a sen na. ka sanu kɛ sabara ye ka don a sen na. awɔ ma sɔn min ma ni ma ka nɛgɛli dilan k'i da ka sanu na. dugu ma jɛ n'o ye. ayiwa. waman. o de kosɔn mɔgɔ o mɔgɔ. warisa ardan. n'i ye karajago ta tiɲɛ sa i fa sara. ka sanu to. masandisi to. ayiwa. ka bɛ sanu tɛ. masandisi. a ye bagi to. o y'a dilan ni yɔrɔ bɛɛ la. ayiwa. a ye nɛgɛ to. o y'a dilan ni yɔrɔ bɛɛ n'o ma. a ye siman to.
donc tiɲɛ la e min yɔrɔ bɛnnen olu ma aw hiba lahu walima u ye madarasi ɲi la i sigilen dɔ nana ka na madarasi ɲi la aw rufi'a min ardihi dhar'an walima u ye i ka foro la ɲɔ ci kɛra ka ɲɔ sɔrɔ a la fazakkahu i dun ye ɲɔ in jagabɔ a ɲɔ k'an dɔn ayiwa فلا زكاة عليه في شيء من ذلك حتى يباع فكتا فيري ما مثلا نسيدو يوتا يفاقو فاقا فيري ne fendo dugolo ne ausoro yefاقو فاقا فيري na tala na ne jama baraka na awari jawo so wajibi ala besa ne sakura ni jina wari ايوه ويستقبل بحولا من يوم يقبض ثمنه يا سمون الدومين ما يا سمون من البيد اوري بيون بيتر 16 mars فصا ولا 16 mars ايوه وفيما يخرج من المعدن نترى دمان ونسي kasano so na soron bora yi da manse ka warje so warje bora na bora do min ni sabu go na ni sabu na garan ka bo amma na bo do ba ta tika do wajibi ko ba ta bo ale ko ni sanye shin dola aiwa إذا بلغ وزن 20 دينار كسرن بودا ناصر متغالي مغمى أيوة أو 5 عواقل ناصر ورد دونك نفلام فلذلك ربع العشر ما تمنت لنا نندبو يوم خروجي أبوادون سيسا غرامون كمان أجرا نعم نيبابو غرامون كمان جرا غرامون فلادما كمان جاي قرمون فلا الله أكبر وكذلك كيربو تشولا فيما فنا يخرج فن النوبو بعد ذلك وفرد بو نيني سيمبي مين بو هذا بجرا حاجه أيوة. ابو جرا ما يبو سنا دور بو ابو فرد جرا بو وإن قل الناس نودو سبسكي بو هذا مين لا رانيه كسر نتيجه تون بو أيوة. كيما هكف لك وجبه أيوة فإن قطع ميله وسا إيه سلام بودامنه تمام نعم سلام نيجي سلا دبا بوي يسلا منه وسلا نتاتره أيوة وابتع غيره تمام بودامنه أيوة لم يخرج شيئا يتفسبو حتى يبلغ ما فيه الزكاة في قرآن من دمنا وسلام بودامنه كسي متكلم مهما الله أكبر parce que yemin ko ndamne ya foro jarabo na afrani do man mo abo jarabo oye abig mami ga oyin yakura oyin nyagele ne so o demandora ye kura lese ko ma ni o fene bota sera mo kali mo ma jarabo dem no la ايوه وتؤخذ الجزيه ni be salimne min slaban muget mami ايوه silamɛw bɛ ka jamana mara a tun bɛ k'o de la nisɔngɔ tun bɛ minɛ min tujari من رجال أهل الذمة layidu dungew jagokɛlaw Ayiwa. a cɛw tɛ dɛ tujari min tujari ahli layidu dungew ka jagokɛlaw maa minnu bɛ silamɛw tɛ o bɛna commencer ka u ka sugu fiyɛ la mo jɛgɛ ɲɛna minɛ kun ye silamɛw la fantanw ka nafa de kosɔn ala ye jɛgɛ bila silamɛw kan o de kosɔn fɛn o fɛn n'a bɛ sɔrɔ ganima ye a ye fɛn dɔ f'a kan bon n'i balala ka taa kungo kɔnɔ i taara dingɛ sɔrɔ taara bɔ sanu ka daga kɔnɔ sanu daga falen sɔrɔ sanu na n'i y'o bɔ tɔgɔ ko tɔgɔ ko rikazi o rikazi o bɛ tila 5 ye n'i y'a tila 5 ye 5nan o de bɛ mun i la ناني تاي nani ye ta ye o min filɛ o bɛ taa bila bɛtɛliman la silamɛw ka musakaw kosɔn أيوة الأحرار ni a bɛ hɔrɔn da a tɛmɛna jɔn na البالغين a bɛ tɛmɛna denmisɛn na o suru minɛ minnu na أيوة komi n'i ka masasi bɛna sugu fiyɛ la u bɛna feere kɛ u bɛ taa sale minɛ i bolo an ko ko jiziya أيوة
bɛ wari dɔ minɛ i bolo komi nisɔn i b'o de di o de bɛ di k'o bila kɛsu kɔnɔ silamɛw ka kɛsu kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye parce ni mun ye dɔɔnin ye an bɛ min fɔ maaw ye tiɲɛ jagako kunkan jaga tɛ tulonkɛ ye jaga tɛ tulonkɛ ye jaga ye fɛnba de ye jaga bɛ silamɛ k'i ka nafolo kisi jaga bɛ adamaden yɛrɛ kisi adamaden ni bɛ kisi nafolo bɛ kisi i y'a faamuya tuma an ka jaga bɔ ka nafolo don sinzan kɔnɔ ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ an ka jagabɔla minnu b'an bolo ni dalen bɛ silamɛya kan ya rabbi ala ka jamana kisi n'u hɔrɔma ye ala ka jamana tama n'u hɔrɔma ye ala ka jamana denw wasa n'u hɔrɔma ye parce que n'aw bɛ to ɲɔgɔn kɔsɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ la ɲuman dugawu kɛlaw ka dugawu ɲuman de bɛ taa k'o lase dugawu kɛbaliw ma fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ silamɛkɛ fɛ k'o nɔ de b'a la n'a fɔra kɔni ka yamaru dɛmɛ k'i k'a kɛ a lankolon tɛ n'a bɛ ka fɛn fɛn kɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn tɔnɔ de b'a la diɲɛ la tɔnɔ b'a la o tuma ala ka jagabɔ nɔ bila denmisɛn ye an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ a lɔ minnu bɛ yen n'olu tilennen bɛ jagatigiw ka taa jaga d'u ma u b'a di u ka misiri la a dɔw la n'i y'a dɔn ko alimami kelen n'a kelen n'i y'a dɔn a tilennen tɛ n'i b'a d'a ma mɔgɔ wɛrɛ wele ka na i ka o baasi tɛ n'i y'a mɛn ka fari d'a ma nin ye nin ka nin fari tila misimusow ni ɲɔgɔn cɛ n'i kɛ seere ye parce que o de ɲininen don n'i y'a dɔn i bɛna maa min b'a di a tɛna kɛ ni kilennenya ye i ka seere b'u yɛrɛ b'a fɔ bɔn n'i kɛ seere nana ala ka hakɛ di alimami ma a k'a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ. Nana dira alimami fɛnɛ ma u k'i jija u ka jaga in bɔ kɛcogo la a bɛ tɔgɔ duman di jamana ma a bɛ tɔgɔ duman di adamaden yɛrɛ ma ni maa tilenna ala tɛ kama tile k'o ka sago ye inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ala bɛ yamaru di ko maaw ka tile ni tilenna a bɛ hɛrɛ min las'i ma ni waritigiw y'a mɛn o karisa kɔni ka misiri la ni fɛn fɛn dira ma k'a di silamɛw ma a b'a di n'u y'o dɔn dɔrɔn o bɛ si ma o bɛ tiɲɛ i dun dan tɛ dɔwɛrɛ ye sɔrɔfɛn na i bɛ min dun kɔ ni bere ma dumuni ka tila fara sɔrɔ la sɔrɔfana bɛ ala bolo ni sɔrɔfana sɔrɔ la dɔrɔn ka bɛ ala bolo u bɛ jɛ k'i to a tɛ se k'i to yen an bɛ an ka tile fantanw ni bɛ jaga fana da a sɛgɛsɛgɛ ka na wari jɛgɛ di jɔn ma parce que salatigiw ma jɛ i bɛ se k'a di yɛrɛ denmuso ma ni fantan don n'a ti ka i b'a dɔn ma foyi t'a la fantanya de ye sarifi ye ni fɔkara de fukara walima sayakin o de misikinaw ma maa ma n'a ka balo t'a bolo i b'a dɔn ma i denmuso cɛ i b'a dɔn ma k'a kɛ ni den bɛ juru b'a la i b'a da a ka juru sara n'a ye. Alahu akibaru ale fɛn fila ye an kan ka kuma kan kosɛbɛ jaga ni tiɲɛ. N'ala sɔnna sisan an bɛ komi ni jaga in foro la dɔw bɛ yen an bɛna kuma olu n'o tɔ banna an bɛna segin tiɲɛ kan parce que tiɲɛko kɛlen bɛ mɔgɔw mago t'a la tiɲɛko kɛlen bɛ ni dun o de bɛ ka don a la an dun b'a fɔ mɔgɔw ye